An balimaw ni ɲankuma Maliya ci don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaruya m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ juin kalo tile 9 su marifatigi dɔw de taara bi sobanikaw kan n'o bɛ Sanga mara la n'o kɛra sababu ye mɔgɔ 95 bɔɲɔgɔn kɔni nin tora a la. Kunnafoni min sera ma o yɛrɛ ka fɔ tɛnɛndon 3h du matin wagati marifatigi dɔw de taara don soban ni ka mɔgɔ 95 kɔni bɔnɛwoni na ka baga caman faga mɔgɔ 19 olu tunnen don wa an b'a yira u la fana ka fɔ ko so caman fana kɔni jenina nin ko in dafɛ. Sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko nin kɔni ye jatigɛ wale tabaga dɔw ka baara ye wa an ka jamana ɲɛmɔgɔ ale y'a yira k'a fɔ ko nin ye wale juguba ye min man ka kɛ an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔ k'o de kama sa u bɛna fɛɛrɛ sugu bɛɛ tigɛ walasa mɔgɔ minnu kɔni tunnen don olu ka se k'a ye wa mɔgɔ min ye nin baara kofɔlen kɛ olu kɔni ka se k'a minɛ ni ka ɲangi u ka kɛta la. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ juin kalo tile 9 kɔnɔna la Duwekiri n'ale bɛ Guna mara la ale maire kɔni nin tora binganni wale dɔ sababu la. Kunnafoni min sera ma o yɛrɛ ka fɔ juin kalo tile 8 kɛrɛnkɛrɛnnenya la nɛgɛ kanɲɛ 18 wagati bingannikɛla 2 de kɔni taara ni ka taa bi Duwekiri maire kan. A yirala ka fɔ ni bingannikɛla ninnu kɔni kɛlen ka taa ni mɔgɔ kofɔlen ye wagati damadɔ u y'a kelen joginnen fililen to yɔrɔ dɔ la ni mɔgɔw taara bɔ a kan yen nɔ. Olu y'a ta ni ka taa n'a ye Gunam dɔgɔtɔrɔso la nka o dugusajɛ dɔrɔn a nin tora a la. A yirala ka fɔ ni binganni wale ninnu ka ca ni yɔrɔ kofɔlen in na ni wagati in na kosɛbɛ ko sabula hali juin kalo tile 5 kɔnɔna la bingannikɛla dɔw fana taara bi Tɔnbɔkutu maire kɔni ka kankɔrɔ sigi kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ kunungo juin kalo tile 10 kɔnɔna la tagamaba kɔni kɛra Gawukaw fɛ yen nɔ min na olu tun bɛ k'a laɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ko ka Gawukaw sen don Mali finitigiw kɔni ka tali la. Kunnafoni min sera ma o yɛrɛ ka fɔ kunu tagamaba kɔni kɛra Gawo dugu kɔnɔna la ni nin tagamaden ninnu kɔni labanna gouverneur ka dagayɔrɔ la n'u ni gouverneur ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya. O kuma ɲɔgɔnya senfɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu kɔni y'a yira ko Gawukaw kɔni kɛlen don bolo kɔfɛfɛn ye an ka jamana ɲɛmɔgɔw bolo ko sabula finitigiw ka tali fɛn fɛn bɛ kɛ k'u b'a la kɔlɔsi ka fɔ mɔgɔ damadɔ dɔrɔn de bɛ taa Gawukaw la. O de senfɛ sa u y'a yira k'a fɔ ko sapeur pompier mɔgɔw ka tali laban min kɔni kɛra kɔsannin na ni o la a yirala k'a fɔ ko dugudenw de kɔni bɛ taa ni ka dugu lakana ko a digir'olu la kosɛbɛ k'a ye k'a fɔ mɔgɔ 28 min taara n'olu kan ka kɛ Gawo lakanabaga ye ko Gawo ka 3 dɔrɔn de b'olu la. O de kama olu kɔni ye nin tagama in kɛ ni k'a laɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka nin ko in jateminɛ kosɛbɛ. Nin tagamakɛla ninnu kɔni kɛlen ka nin kuma ninnu fɔ Gawukaw ka sapeur pompier ɲɛmɔgɔ kɔni fana ye kuma ta ni ka walawalali kɛ nin ko la. Ale y'a yira k'a fɔ ko tali min kɛra kɔsannin na k'o tɛ Gawukaw dɔrɔn ka tali ye ko Mɛnɛkakaw b'u la ko wa ko Kidalikaw yɛrɛ kɔni b'u la k'o de kama jaabi bɔlen kɔfɛ u y'a ye k'a fɔ ko Gawuka kɛra 3 dɔrɔn ye. Kuma laban na ɲɛmɔgɔ ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ ko wagati nataw la k'olu bɛna tali wɛrɛw kɛ min na Gawukaw kɔni ka haminako bɛna jateminɛ o la kosɛbɛ. Kunnafoni kuncɛ la an b'a yira la k'a fɔ jɛkulu min sigilen don an ka jamana kɔnɔna la yuruguyurugu kɛlɛli kama n'a bɛ f'o ma ko plateforme contre la corruption olu y'a yira k'a fɔ juin kalo tile 14 kɔnɔna la u bɛna taa dagasigi la office central de lutte contre la corruption da la n'o ye cakɛda ye mun sigilen don yuruguyurugu kɔni kɛlɛli kama an ka jamana kɔnɔna la. Kibaruya min sera ma o yɛrɛ k'a fɔ nin jɛkulu in n'olu y'a yira k'a fɔ k'u sigikun tɛ dɔwɛrɛ ye fo n'a bɔra yuruguyurugu kɛlɛli la an ka jamana kɔnɔna la olu y'a yira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw senfɛ olu bɔra kan k'a fɔ ko miliyari 250 de kɔni bɛ to yuruguyurugu dafɛ san o san an ka jamana kɔnɔna la. O de sababuya la ni mɔgɔ kofɔlen ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni yuruguyurugu kɛlɛla ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la ni miliyari 250 in kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ka an ka jamana bɔ nɔgɔ la k'a bɛ se ka kɛ sababu ye ka ekɔliso caman jɔ ka dɔgɔtɔrɔso caman jɔ mɔgɔ minnu ni kɔngɔ ni minɔgɔ bolila ka olu bɔ o gɛlɛya kɔnɔna la ko wa k'a bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana mɔgɔ caman bɔ nɔgɔ la. O de kama ni mɔgɔ kofɔlen ninnu y'a yira k'a fɔ k'olu ka dagasigi yɛrɛ kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa ka se ka nin cakɛda mɔgɔw kɔni jagoya u k'u ka baara kɛ a kɛcogo la cogo min na wa u y'a yira fana k'a fɔ ko dagasigi in kɔni ye wale fɔlɔ ye ko nka nin tɛna k'a laban ye ko nin kɔfɛ n'u ka laɲini kɔni ma sabati u bɛna tagamaw kɛ ko wa k'u bɛna dagasigiw kɛ yɔrɔ wɛrɛw la ko wa olu tɛna ni kɛlɛ in kɔni dabila fiyewu fo yuruguyurugu wale ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kan pewu. An balimaw kunnafoni nin laseraw ma ni solution ka dɛmɛ ye an bɛ ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.